Foli ani tanuni ko di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV Jabarani sanfɛ. Ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen ye. Dɔgɔkun min bɛna daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 28 ka taa bila karidon na mai kalo tile 4. Dolo jate la an bɛ funteni kalo 2nan o tile 7 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma. Ka taa bila funteni kalo 2nan a tile 13 la. Doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de ye Venus, ni o ye funteni kalo 2nan mɔgɔw ka dolo ye, Toro mɔgɔw ka dolo, o de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. A b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔn don ma k'olu ka hadamadenya bɛ kɛ cogo di, ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye, wa ninnu ka ko bɛna diya mɔgɔw ye kosɛbɛ. Olu ye dakanko ye. Mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na. Bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Beliw, ni sodenw, funteni kalo fɔlɔ denw. Beliw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kɛ sabalibagaw ye, kamasɔrɔ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Basigibaliyaw olu caman de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw diyagoya ka taa aw ɲɛna siraw fɛ, wa a ye dusuw bila. Kamasɔrɔ dusubɔko caman o de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ma hakili to aw dusuw la, i b'a ye dɔgɔkun bɛna se ka gɛlɛya aw bolo kosɛbɛ. Dontaw gɛlɛya bɛ olu la kosɛbɛ, nka sɔrɔta minnu bɛ aw kɔrɔ bilankɔrɔw, a ka hakili to olu la. Kamasɔrɔ yɛrɛkɛliwale bɛ se ka olu fana sɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan, wa kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw, a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Bari ni fɛn min so dɔ la mɔgɔ la, nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Toro, garisigɛso denw, funteni kalo 2nan denw, Toro, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina ko bɛna na caya kosɛbɛ. Kamasɔrɔ wulikajɔ minnu ni aw bɛ fɛ k'a daminɛ, i bɛna ye k'a fɔ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ. Tɛnɛn don o min bɛ bɛn avril kalo tile 28 dɔrɔn ma, kalo bɛna tile 1 de kɛ aw ka so kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya wale bɛna na kɛ aw ka ko la. Aw ka mago olu ɲɛnabɔlu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la a bɛ se k'aw jigida sɔrɔ kɔrɔw de kan. N'o tɛ aw mago bɛ sɔrɔ kura minnu na ka se k'olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati cɛ, gɛlɛyaw bɛ se ka don olu siraw kan ka ɲɛsin aw ma. O la aw kana saliya. Aw bɛna wulikajɔ minnu banba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka olu sɔrɔw fana kɛ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye. N'o tɛ sɔrɔ kɔrɔw olu de bɛ aw garisigɛ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, Badu denw, funteni kalo 3nan denw, Gémeaux, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ k'a daminɛ mardi don na o min bɛ bɛn avril kalo tile 29 ma, kalo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ. A bɛ tila ka na mercredi don kɛ yen nɔ o min bɛ bɛn avril kalo tile 30 ma, kalo bɛna nin tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu barikalen don aw bolo. Aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn de kɛ, aw bɛna se ka aw cɛsiri ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ ye. Aw kana saliya. Dɔgɔkun daminɛ na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ, aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Wulikajɔ bɛ aw mɔgɔ minnu bolo, i n'a fɔ papier ko, i n'a fɔ juru, o bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni aw wulila k'olu ɲɛɲini dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la, ka aw yɛrɛ kuma fara aw yɛrɛ bolo da la fana, i bɛna ye k'a fɔ aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. Wa a y'aw janto kuma na, kamasɔrɔ kuma fana bɛ se ka fɛn caman de lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw dalakanw olu barikalen don, wa aw mago tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw la. Aw bɛna hakilina minnu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu de bɛ se ka aw dɛmɛ fana fo ka taa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw se. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, kansɛriw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ dɔgɔkun mana fɔ k'a bɛ gɛlɛya ka se aw ma cogo o cogo, aw bɛna se k'aw kɔkɔ da dɔgɔkun gɛlɛya la. Kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ. Jeudi o min bɛ bɛn mai kalo tile fɔlɔ ma, ale ni jumadon o min bɛ bɛn mai kalo tile 2 ma, ka taa se samedi don ma o min bɛ bɛn mai kalo tile 3 ma. Kalo bɛna nin tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ. O bɛ aw ka cɛsiri ale ni aw ka jijaw ani aw ka wasaw
ale ni aw ka garisɛgɛ sira sabatiliw k'olu kofɔ aw ka wulikajɔ olu bɛ se ka kɛ lafiya ye ale ni damu ye ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ dugawu jaabiw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu sɔrɔ olu jaabiw barikalen don ka ɲɛsin aw ma, wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Dontaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan. O la n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka waleyaw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw. Kamasɔrɔ aw mana aw cɛsiri cogo cogo i bɛna ye sɔrɔ siraw olu ma se ka sabati ka ɲɛsin aw ma, wa kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ karidon o min bɛ bɛn mɛ kalo tile 4 ma. Kalo bɛna ni tile 1 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ fo aw ka muɲu, kamasɔrɔ sumaya walew olu fanga ka bon aw ka kow kɔnɔna na kosɛbɛ. A y'aw kɔlɔsi dalamankanw na aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kamasɔrɔ dalamankan bɛ se ka kɛ sababuya ye ka se ka basigibaliyaw olu don aw ka waleyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ye dusu bila dusubɔko caman o de ɲɛsinnen don aw ma, wa n'aw bɛ se aw kana juru don, n'o tɛ n'aw ye juru don walima k'a fɔ k'aw bɛ juru ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don olu sabatiliw la olu saraliw la ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma, nka basigiw n'a ye olu kɛ aw tagamabere ye aw bɛ se ka na hakilisigiw olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Wulikajɔ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la dɔgɔyaman walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ. Dɔgɔkun in kɔnɔ dusubɔko caman olu de ɲɛsinnen don aw ma, wa bɔtaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan. Farigan walew aw bɛ se k'aw sigi ni olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin t'aw ka dɔgɔkun ye. O la n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw aw bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Bari ni fɛn min solola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila fili minɛn kɔnɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka wulikajɔ siraw olu barikalen don, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛ se ka wasaw ale ni jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la ni aw bɛ se sigikafɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se aw baara ɲɔgɔn mɔgɔw ma aw ka sokɔnɔna mɔgɔw ni aw sɔnna sigikafɔw ma jama bɛ fan o fan ni aw y'aw magɛrɛ jama la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka hakilina ɲumanw ɲini mɔgɔw fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛla bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw bɛ se k'aw ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka sigi ka kumaw k'olu fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la aw bɛna gundo minnu sɔrɔ olu kɔnɔna na olu bɛna se ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na. N'o tɛ nin ye aw ka rencontre wagati ye. Wulikajɔ siraw olu barikalen don. O la dontaw olu de fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw kan ka nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔw hakilinaw olu le ɲinini na. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ. N'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'aw bɛ se aw ka magɛrɛ jama la aw ni jama ka se ka ɲɔgɔn faamu hakilinaw la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka siniɲɛsigi baaraw k'olu nɔgɔya aw bolo. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo 2nan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka waleyaw kɔnɔna na. Nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Gɛlɛyaw olu bɛ aw ka siraw kan. Wulikajɔ siraw olu man di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa fɔɲɔgɔnkɔw olu fanga ka bon aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A y'aw kɔlɔsi dalamankanw na. Dalamankanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka basigibaliyaw k'olu don aw ka kow la, wa o la garisigɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. N'aw bɛ se a ye dusuw bila ka se ka basigiw olu kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Aw ka lamɛnniw de fanga kan ka bonya ni kumaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de bɛ se ka aw dɛmɛ, wa kɛnɛya siraw olu ma sinsin. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw kawla kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na juguya walew olu bɛna se ka ta ka aw sɛgɛrɛ yɔrɔ caman na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma camanw olu bɛ aw fana kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o la ni aw bɛ se aw ka taafɛnw k'olu dɔn wa n'aw m'aw kɔlɔsi ni aw ko k'aw bɛ yala yɔrɔ bɛɛ walima ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ aw bɛna bolosi aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ dingɛw sen bɛ aw ɲɛ minnu bɛ tali kɛ janfa dingɛw kan ni aw ma sigi ni yɔrɔ kelen fara aw bolo da la aw bɛ se ka taa aw yɛrɛ bila o janfa minɛn kɔnɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nka ni aw ye baara kɛ ni aw yɛrɛ kelen ale ni aw ka hakilinaw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ siraw ka se ka dɔ bɔ olu la ka basigiw k'olu kɛ aw tagamabere aw bɛna se ka minɛ cogo sɔrɔ aw ka bi dɔgɔkun kibaru la kamasɔrɔ o sira kan aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o de la i bɛna ye kɛnɛya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa kunnafoniya siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ wasa min ɲini na ni dɔgɔkun in kɔnɔ na aw ko k'aw ka sɔrɔ fo aw ka aw magɛrɛ aw ka kuma baraninw na kamasɔrɔ kibaruya siraw fɛ aw bɛ se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kumaɲɔgɔnya siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ janfɛ kibaruw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ siraw olu sabatilen don ka ɲɛsin aw ma o la dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'aw y'a ka dugutagaw bolo da ka bɛn ni dɔgɔkun ye aw bɛ se ka jaabi ɲumanw ale ni nisɔndiyaw k'olu sɔrɔ aw ka wulikajɔw olu siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nɛgɛjurucikanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛ se ka bɔ o la yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw aw bɛ se k'aw jigida olu kan olu siraw de barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa bonyaw mɔgɔw ka bonyaw olu bɛ aw yɔrɔ aw bɛna se k'a bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw kamasɔrɔ aw bɛna aw cɛsiri ka wulikajɔ minnu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛna ye jaabi ɲuman tɛna sɔrɔ aw ka wulikajɔw olu la o b'a yira k'a fɔ sumaya walew fanga bɛna se ka bonya aw ka kow kɔnɔna na o la aw kana kow ni dusuw ta o la aw b'a hakili to sɔrɔw la sɔrɔ minnu bɛ aw kun ka se ka olu kɛ cogoyaw dɔn n'o tɛ waribɔ kungow fana ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma wa wari bɔtaw olu fana ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la aw ka hakili to aw yɛrɛ la gɛlɛyaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nafoloko siraw olu fanfɛla la ka se ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw k'aw kɔlɔsi kuma camanw na fana aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ kuma camanw olu bɛ se ka na ni ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw ye ka se ka basigibaliyaw k'olu fanga bonya aw ka waleyaw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw bonyaw ale ni karamaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bonyanen don kosɛbɛ wa aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw ka so kɔnɔ n'o ye masaya dolo ye fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw ka so kɔnɔ aw mɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔyaw k'olu ɲinina aw bɛ se k'aw ka ɲɛmɔgɔya ɲiniw kɛ nin wagati in kɔnɔna na aw minnu mago bɛ jama na nin wagati in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na jamaw aw bɛ se k'aw ka jama ɲiniw daminɛ fana ni fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw ka so kɔnɔ o la jama bɛ se ka bonya ta ka da aw kan sira caman fɛ nin wagati in kɔnɔna na o la i bɛna ye aw lamɛnnen don kosɛbɛ nka sɔrɔ siraw gɛlɛya bɛ olu kan ka ɲɛsin aw ma aw ka sɔrɔ siraw olu ma sabati i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲinina cogoya min na o la aw ka sɛgɛn tɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye nka aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka o wulikajɔ nafaw k'olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma nka sumaya walew fanga ka bon a kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka aw jigida dɔgɔkun laban waleyaw olu de kan nin wagati in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye min labɛnna aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite nin de kun ye o wagati kibaruya ye
ka se ka aw ladɔnniya an bɛ funteni kalo filanan an b'o de kɔnɔna na an bɛ sigidolo an b'ale ka wagati de kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛna sɔn ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ k'a sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamuya sira caman fɛ. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔ don olu siraw kan a bɛ se ka an wele 73 35 28 89 an b'a fɔ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka jamana in ja.